Naganya sheki ale sira anfiya kuma sokono ne miniti bisaba ani kilinye Etienne Nyare ale sira keneka na le nusira do abe kibaro de di Etienne Ousmane Wele nsokoma avant sokoma yera du ouais ça va alhamdulillah ndima abedi taraste jamana bejo na ntegari no ma est-ce que odro majo ka kili na ka kili est-ce que fana kili majo aka chala fa abita nyaula oh parce que na ma chien fana fo nyogo ka galon blanc jamana sidina joni galon ate joni galon o chien ka fo baraka ke ni baraka rangan kli ka bezongoni adabla ka chala fe jamana betanye ko betugoli ça va Dieu merci ba kibaraju membi kibarambe amba damne ni les écoutes comme billet directement quoi billet tarata oui octobre ka lo clé muga ani woro sa ba falin muga ani kele aywa alikuno funu amba damne ni les écoutes awo ka yo jumado ta bolendo no bena octobre ka lo clé muga ani flama sabula baramake tenendo avec moi famille quand au de métallique et anga shitulu obsega olu kona nyola jeba koni baraw koni kera kuno funu ya ira ka foku shitulu koni ni ale koni anga shiunu o kontara ka do bala ko obsega ke sababu mali soro ka chamba koni fara aka kuno ful di koni kera o nyola jeba koni sinfe lezeko ale ka laseli oyeni alibi amto lezeko ale konnana Mamadou Sensi Koulibaly ni ale patrona nyama me wakati mina iko sisa le kona ira ka foko transition ko odroma ka sauver ko nga ko Mali yera de kain ka sauver Mamadou Sensi Koulibaly patrona nyama ale ka laseli oyeni ka bo lezeko o konnana alibi amto lezeko o konnana kalango ta fanfelana l'America jamana olu ka chake dambe na be forma ko USAID olu konbe ka demeta ka nyeshi anga kalan ko ma krenkrena la we nor fanfela na wasa demson olubise ka kalan numa o soro chuko mina les échos ale kala selieni nambra les échos la ameta indicateur du renouveau ale mu fo sokomadena indicateur du renouveau ale kumana krenkrena la kalango ta fanfela na yira ka fo siga fo kon kube kalam karamoko ka la fasalton ale ni jamana nyama olu nyonje wasa kalata ko fo kalanta ko fo le nunu baroni olu kon be selani kalan koni olu be se ka ta ka nya chugo mina kon ko sigi ka fo damine nga yira ka fo sigi fo ko fo le koni fanfla koni betura ika fo le o ka yira ka fo ko gela kon dona barola ka sabu ke ko kramoko olu koni mabo unola jamana jamo fena olu koni mabo unola ho bayira ka fo ko amokati mina ko sisa ben koni o ma ke kankede ka kalango ta fanfla la wasa kalan ta obseka ke kanye chugo mina indicateur du renouveau ale kala seli oyeni ale bi amto indicateur du renouveau ale konnana seda ale kala sidi krenkrene mini o kon kube en fait mal no e chamanja fanga nyama ko ni clé saba kon di ni ma ko folo ma wasa absiga mali o koni o bla choko mina indicateur du renouveau ale kala sidi oyeni ale bi amto indicateur du renouveau ale konnana métallique onu mo ko kon gati de krenkrene kon kube en fait clé damado tama kon na tama kon sen fait un gouvernement nyamani oye docteur Sugar ko kala maigal ko ale kon mabo kanka kasabuga koni chenkele koni ka akoni ofo uye alibi indicateur du renouveau amto ale konnana mi métallique si samta musaka ko ta fanfela la banki koni ko banki do bi ko kon ba fe ka barabla koni boloda bi minuit nga yira ka fo barabla boloda le ko fole banki mi na be fo mako BDMS ale yira ka fo ko ale nyitna ye banku kani barabla o la indicateur du renouveau ale kala sidi oyeni aywa alaka jisuma ka froye info matin ale mu fo somadena info matin ale kumana le fena yira ka fo ko seda o kala sigi de krenkrene kon ko be en fait mal ko ale gwena ho bolen ko no fene ali biamto info matin ale konnana ale kumana femin kan o de ye onu mo ko lo ka ti den krenkrene kon metamana en fait tama kon ka c'est fait le gouvernement nyama ko na ira o la ka fo ko métallique o lu kon ka baraba na nyashi femima o de assise nationale ye o ka se ka ke ko assise nationale ni o kon sera ka ke ko o do kon mena ira ka fo chama fanga ni dobi na fraka wal ma fent na fraka ko o kon décision ko olu bena bo assise nationale o de konnana info matin ale kala sedi oyeni
alibi amto ale konnana metalike kalango ta fanfelana école karamoko mon kon kutara ni u yere na be folu mako ancien volontaire wasa ka demeta ga nyashi jamala njama ma wasa kimeni baro olu be se ka ke chugo mina école karamoko ku folu no ancien volontaire olu kona ira ka fo koni dob se ka fara olu kon ga contrat kan ko abija u ye ko sobe information ale ka la selu eni ayo alaka ko no ya l'essor ale mana le mana faminga ko mission du conseil de sécurité ko no kuwe Bamako ya no ko barna e ko ni nyola je ko ni ko akera chen ko fora nyon ye e chaman cha fanga mo olu fela kon fo mi tanike onu mo fona olu fela kon ni fo ila ka fo ni clear fla tamon ko ni akera sababu ye kay onu mo o ka do ko ka dam na sam bafla ale ni tan ni fla fo kana blame wakati mina ecosystem ke bugela min kon be malika ka se ka nyado ni kon ke o la esora leka la seli oyeni ali biamto esora le konna nga sisa amta tuba kuraka o dufe no yira ka fo centrale hybride solaire rokoni ali kon baro koni dam na wasaka ko kurango ta fanfela ka demeta ka nyeshi tuba kuraka o luma esora leka la seli oyeni esora ka la seli ko fe sisa ambe do reporter e mu fo so modena reporter e min fo o de amta politique ko ta fanfela na URD ali koni konna na metalike Mamadou Igor Jara ale koni ya ira ka foko ale koni mai mami ni ale moko fara nyokon kan reporter ale ka la seli o yeni ale bi amto reporter ale konna na metalike so timbe na be foma ko DMD Mali ale koni nyangira ka ira ka foko akoni kube buratimbe na be foma ko tura ka mali kon kube o baile maka o glan chokwa dola do kumun konna na shara koni anyangi ka ira ka foko akayen ka million biduru ka o destra reporter ale ka la li oyeni alibi amto reporter ko nana ngasisa amta sika suko olu fe no olu ga takedam kon nyashino no imetali kenyana minu mafon olu koni mineni kama o ko chesiri kon sira ka chambre indien kilo kelen koni mineni chambre indien anu afuma ko drogo akon musaka beti Joseph war million kili ani wa keme olani wala ko folon kon kera sika suko olu fe no reporter ale kala selido indépendant ametani indépendant kuma nimbe femi kan o de ye ko sidao ka la sigide kenen dim ko ya ni akoni gena ko yala ni wala ko folim kon kele flene ko ni na ke gela na ni gela wore mali alen sidao mo olu chala la wa metalike indépendant ale kala selu o ni alibi amto indépendant ale kon nana yara ka fo banko ale ni établissement financier olu kon menata grève ko foli akon bena damne bi minu wakati kon ne la ni kon bora mamuno o de ye APB fokatasi ko alen sanam olu kona ira ka foko ni wale mi kon beka kenya ko wale ko fole ko bentate ka ira ka foko bangi shara ko abe o soso APB faleni CCAM olu ka la seli o yini ka ira ka foko bango mnatan grève ko fole mi konna ko bangi shara ko abe a soso indépendant ale ka la seli o yini aya ama kunje sani azala expressi ale mufo Azala Express ale kumana mami na befo Mohamed Mofa Aidara ni ale rabi au conseil islamique kona mo watim na gustam ale ayira ka fo ko metalike ko kuma no sira ro kon ko be oluni bamantu oluni no kon ko jamala nyama kon ba fe o de ka wala Mofa Aidara ale ka la seli ne ka bo Azala Express ale konnana alibi amto Azala Express ale konnana nyina kalango ta fanfelana yira ka fo ko baro kon olu gelale me am watim na ecosystem ka sabuka ko ancien koni ko kalamako koni olu konbe ukala nyininka alibi ni oye article 39 oye Azala Express ale kala seli oyeni alibi amto Azala Express ale konna mambe na bafoma ko Seydou Mamadou Koulibaly we kulumbe na bafoma ko mouvement bengani onyema ali lukona ira ka foko ale na ga tedo ko olu konbe wulika jo bela jelena wasamale mo be mali kuramina abara olu be se ka keka nye joko mina Azala Express ale kala seli oyeni ewa ata bitave kunjo lake 11 wakati wala libeke ambe do akonna na kanyo fomo wala leke ni munya ku aferete following aywa ala kanya kada otuma amba fuku gambe ni ala ye watu re yana ina wala no ye 11h30 ya la sunu otuma kambe